kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila Maraka Fama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka Fama ka journal Bambara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka Fama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Bi ntɛnɛn octobre kalo tile 21 san 2019 kunnafoni labɛnna fasiri jɛkulu ma fɛ a bɛna lase a balimakɛ Seyidu Sila Maraka Fama fɛ. Sorigi n'o dɔgɔnɔkɛ Fama k'ale to suya kɔlɛ la radio bɛnkan ale kumaso kɔnɔ 97.7 tomi kelen fiɲɛ suru ka bɔ Sugunukura Kuluju Nagakɔrɔla na. Kunnafoni bakurubaw filɛ. An ka wulumasiri taabaw u ye wulikajɔ kɛ jumadonya suyan fan fɛ ka nɔbɔ kɛ ka ɲɛsin mugujugutila jatigɛwale kɛbaw ma n'o ye terrorisiw ye a ma jaw la han kulu min bɛ n'an ka ma G5 Sahel n'o ye jamana 5 min jɛnbɛ Sahara kungo lakanali baaraw la k'u ye u tigɛ da maramafɛn cɛjugu caman kan k'u ka wulikajɔw senfɛ. Baarabolo min bɛ n'an ko a ma projet femme création n'o de ye musow ka se ka ko dilan u yɛrɛ ye a tɔrɔmɔɲɔbɔ a bɛ ka kɛ culture org of Africa maaw fɛ baaraɲɔgɔnya u ni Union Européenne ni ɲɔgɔn cɛ donbaro la kuma olu de ye nin ye mun bɛna walawala aw ye sisan daani na aw ni ce Maraka Fama ka journal Bambara lamɛnli la. An bɔra k'o de fɔ sisan Bamaliba wolomasiri taabaw armée malienne jumadon suyan fan fɛ u y'a jira k'a fɔ k'u ye dankari jugu maa 50 bɔɲɛngo la n'olu ye mugujugutila jatigɛwale kɛbaw ye n'o ye terrorisiw ye k'o kɛra u ka nɔbɔli senfɛ ka ɲɛsin u ma n'o ye i ka dɔn ka fɔ ka yɔrɔw larawe k'a lajɛ u dogon bɛ yɔrɔ minnu na ka se ka dankari u la nin wulikajɔ ninnu kɛra Bulkesi ani Mondoro o mugujuguci kɔfɛ o mugujuguci juguba in kɛra septembre kalo tile 29 ka taa bila tile 30 tɛmɛlen na kunnafoni min dira wolomasiri taabaw fɛ sa o de ye k'a fɔ ko maa 50 juguw la u ye o do bɛrɛ la maa 30 olu joginna u la wa k'u bolofɛnw k'u y'o caman daraki fɛn min ka dɔn ka fɔ u tun bɛ baara kɛ ni taji minɛn minnu ye k'u y'o 35 u y'olu don ngalama la ka tila k'an ka wolomasiri taaba cɛ 30 bɔɲɛngo k'olu bɔ tigɛ kɔnɔmaya la u bolo n'o ye otajiya ye u ye ni kunnafoni ninnu de fɔ jumadon octobre kalo tile 18 tɛmɛlen u ni kunnafoni di sen senfɛ u y'a jira k'a fɔ ko Mondoro ko o kɔni o kunnafoni olu bɛ u cogo la yɛlɛmama ye o la jamanaden kana bilalen maa 2 olu de bɔnɛna u ni na ye ani bolofɛn caman tiɲɛna k'a bɛ se ka fɔ ko yɛlɛma dɔɔni donna Bulkesi ta in na ka sababu kɛ wolomasiri taaba maa 38 olu bɔnɛna u ni na 36 olu porokotora 17 dɛmɛniɲɔgɔnya tara ka ɲɛsin olu ma 13 o nana Bamakɔ 4 o bɛ Sevare 2 olu yera Burkina u nana n'olu ye Bamakɔ ko de b'a yira sa k'a fɔ maa min tununa wolomasiri taabaw la Mali tɔgɔ la ko bɛ taa maa 27 na an bɛ donni minɛ i ko bi k'u ye opération fɔlɔ min kɛ k'o de ye Renu Bravo Mike no o jaabi nana bɔ nin na k'o kɛra Mali wolomasiri taabaw ani an dɛmɛbaaw fɛ filanan sa k'o kɛra fɛn min ka dɔn ka fɔ n'u ko ma ko opération éléphant tɛ sama ye wa k'o kɛra octobre kalo tile 7 tɛmɛlen ko dɔwɛrɛ tɛ dɛ ko jugu ninnu bɛ se ka dankariw la cogo min na fan wɛrɛ fɛ sa kunnafoni kuraw la an b'a yira la k'a fɔ maa 6 ko olu bɔnɛna u ni na maa 4 olu tununa ko nin kɛra mugujuguci senfɛ mun kɛra ka ɲɛsin fara ɲɔgɔnkan kulu ma n'olu bɛ ka wolomasiri taabaw dɛmɛ Mali tɔgɔ la k'a kɛra maa marifatigi bunnatigɛ dɔnbaliw de fɛ ko jugu taara ni bolimafɛn 2 ye mugujuguci senfɛ mun kɛra Agel Ok o dafɛla na u ye nin kɛ laseli ye plateforme maaw kɔni plateforme min n'u k'a ma ko 14 juin 2014. Kulu min bɛ n'an ko ma G5 Sahel n'o ye jamana 5 min jɛlen bɛ Sahara kungo la a jirala k'a fɔ k'u ye wulikajɔ kɛ k'u ka wulikajɔ senfɛ lakanda fɛɛrɛw la Sahara kungo kɔnɔna na an ka jamana kɔrɔnyan fan fɛ k'u ye tigɛ da maramafɛn cɛjugu dɔw kan u ka wulikajɔ dɔw senfɛ ko roquette b'o la mun bɛ chari ko o bɔ baara la grenade b'a la ani ka dɔn ka fɔ kisɛden caman nin kɛra octobre kalo tile fɔlɔ ka taa bila tile 10 tɛmɛlen n'an kɔrɔ G5 Sahel ka wolomasiri taabaw fɛ u ka mugujuguci la jatigɛwale kɛbaw nɔkun taamali a bɛ olu kofɔ ka taa se ka dɔn ka fɔ maaw n'u bolofɛnw lakandali ma k'a bɛɛ o baaraw a bɛ olu kofɔ.
mairie du district de Bamako alamisa donya tɛmɛlen u ye sigi ka baro u ye o kɛnɛ sigi ka ɲɛfɔli kɛ u ka baara waleyalenw na ani baara minnu kan ka waleya san 2020 nata in na. maire Bamako kɔnɔ yan Adama Sangare ale tun bɛ nin nɔ ani waribontigi musolaka don Madame Jawara Janet Ba ani jamanaden caman Bamakoka caman olu tun bɛ nin nɔ. U kɔni y'a dangɛnɛmaya k'a fɔ sa ko baaraboloba caman k'olu bɛ sen na u bɛna minnu wuli ka jɔw kɛ. baarabolo min bɛ n'an k'o ma projet femme création n'a wari bɛ ka bɔ culture org of Africa maaw fɛ baaraɲɔgɔnya u ni Union européenne ni ɲɔgɔn cɛ u ye kalanbolo kɛnɛ sigi n'a bɛ bolila kalan a bɛ o kofɔ seko ni dɔnko o siratigɛ fɛ ka ɲɛsin bogotigiw ma. nin tako fɔlɔ min filɛ nin ye ale welewele dara lomekaw de fɛ yen o tɛ togo ye de. septembre kalo tile 24 tɛmɛlen wulikajɔ de bɛ ka kɛ yaasa a ko in bɛ se ka yakubaya cogo min na jamana wɛrɛw kɔnɔna na i n'a fɔ Benin ani Mali ko wulikajɔ tɛ dɔwɛrɛ ye musolakaw bɛ se ka bɔ yɛrɛ la kɛ cogo min na bogotigiw kɔni u ka se ka seko ni dɔnko ko yakubaya farafina bonda kun kan farafina ka bɔ yɛrɛ la o siratigɛ fɛ. nin bɛ dan sigi bi la Seydou la min labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ ka lase balimakɛ Seydou Sila Maraka Fama fɛ sorigi n'o k'ale to suya kɔlɛ la ni ala ma ka jɔna sini an tɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma yan'o cɛ n'a b'a fɛ ka segin ka Maraka Fama ka journal Bambara la bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net Maraka Fama ka journal Bambara ka kunnafoni jatara ka laselibaga n'a bɛɛ lajɛlen n'a b'a fɛ ka Maraka Fama ka reportage vidéo fana ye a bɛ taa Malizoom page Facebook ale sanfɛ a b'a bɛɛ lajɛlen ye. ne b'aw fo ka wale ɲuman dɔn k'a fɔ a k'an bɛn ni ala sɔnna ma. Maraka Fama ka bi journal Bambara lasera aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.